الله رب العالمين آمين. الرحمن الرحيم مالك يوم الدين آمين. إياك نعبد وإياك نستعين آمين. اهدنا صراط المستقيم آمين. صراط الذين أنعمت عليهم آمين. الخير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. wajibate namu biye jumai biye lahoro madonye ala nyini ala batuli ana ala deli wajibate buna ramade jine meleke wurdane ala ya ndaw de kama subhanahu wa ta'ala kele semasa min nye dinyada mi sara mana min bi dinyawuli ati sara mana semasa min nye jine ni meleke ani wurdane ne haramade da wajibate ka do ka chekilinga nyamae arabudo abibo makan jamana na uko ale de ma muhammadu rasulullah ala kabado ala terido wajibati umi ni mami maso utama ikado ebiteme ala ko kerefe wajibati amba nyine ala fe ala mi nyese masai kalu ba mi na kileme ko jo wajibati kalu mi na le ala yere de bay islamen note wajibati meleketa sebe ikado foi dinata sebe allah taala yere de bebela jile note ala amba nyine ya rabbi jamana mi na amba ko na ma ko mali ala ikado nema shuranga jamana ka ala ga jamana kishi ka tanga onga jamana de balo ika kishi ika tanga Allah wajibate fe bele jele bi fara ali subhanahu wa ta'ala wallahi fa'alun lima yuridun ala kuti wajibate ka do mi mana ala jaw debike ombe ala deli mali wajibate ayaunda kwanga ke yanzigi bai amandoro anje na nayi wa abena amma ambanyi na ala fa ka do fara jamana in barka ka jamana in kishile ami jamana nyata ala ka do fara ka ala ko ke sungulu bai ya rabbi ako ke muhammadu ya rasulullah sallallahu alaihi wa sallam ako ke magani madina kama ako ke kureshu kama wale wate kadwa ambara ka amba jila ka amba tola ningalo barika ma minga masabula ala de kote kwa anga ka ale ala de kama wale wate kadwa baraji anu nema ambara ka udama kashin minge ala ka ambela jile ka botom da sungolo na yani sungolo bani che ya rabbi asebe alai wale wate kadwa jahadima ka bedaji ujole tumuka bu beleji ka beleji fa sebe alai walma ku yela makata jie fa wore fe wale wate mi ni anu ti nwa ifo ka jinya wuli ala onya dama kashila aminu nya malidoni waje wate ka don jamana nyama minu bebi waje wate anyanyi na Allah ta'ala be yele menunye ukana tu yele menuye ukayoro jai yele menuye jamana donga hero kai yele mene subhanahu wa ta'ala yele mene asuna ka chedunye ya rabbi ya rabbana waje wate baraka fami yini no ye jamana lafiyali ala ka no ya uye amunyi na Allah ta'ala ya rabbi wajibati kadro islame ikadro damakashe ratila Allah ta'ala kilongo islame anya foratila ala kilongo islame wajibati kadro jigi waratila subhanahu wa ta'ala ko anjigi alai anjigi alai ya Allah ya Allah ya Allah ya Allah ala ede kabu ala ede bise febela ala onya damakashe la ilaha illa Allah ashhadu anna muhammadur rasulullah al-fatiha ayaw jo de mamun be ga mobli bole ayaw jo inna lillahi wa inna ilaihi raji'un kwa ken nala ayaw jo allahumma salli ala sayyidina allahumma salli ala sayyidina اللهم صل على سيدنا لا اله الا الله لا اله الا الله لا اله الا الله محمد رسول الله محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم الله لا اله الا هو امين امين لا شريك له امين امين الحمد لله رب العالمين كرمو da batun wara نعم bala tuko bedi wajibate ne be mbulo buwaka do mbi boni sebe minu kama info matin so madala kuna foni ma mi nya sebe atwa de ko sikuba sikuko ako wulika jobulo ka aninyeta buluka mi nye fanga nye ma e shogel ko kala maiga nyanye bado kumbe segu alamisa temene marskalo klibe saba abita dike kanyeshi jamana soro yere aninyeta uko de ma forum économique segu wajibate ka do kene seve min ye fanga nyema e shogal ko kala maiga ye tashi ke ninga wuli ka joke ningi bulumada indalembe kanyeshi jamana awadu kulo jukorola na fulo fonfo na bi sura malikono ne ko apumati fosawa boje bate ka don hamibi ni ka mofa hali sanu bi malla petrol bi malla jama biya
don nin bɛɛ lajɛlen bɛ fɔ f'i bɛ hawuja ngo n'a ta bɛɛ maliden kɛn bɛ fanda ni kule ye yɛlɛma nin bɛ se ka kɛ kɛcogo jumɛn na bɔjɔjɔ kuma waati dɔ sera min ye hakili jigin ye o ka kɛ bolomada ka kɛ ka jateminɛ kɛ jamana bi sɔrɔ o sɔrɔ kɛ Mali yɔrɔ o yɔrɔ ni nafolo de do k'a bɔ dugukolo jukɔrɔ bɔjɔbate n'a jatema minɛ sa ni k'a ko bila bala maliden ɲanina sɛbɛnnikɛlaw ko jamanakuntigi i k'a dɔn wuli ka jɔ bolo k'a ni jateminɛ Sogɛli ka nin kuma in a kɛra sababu ye jamanakuntigi yɛrɛ ka bolomada kɛ min a ko san 30 Mali kɔnɔ yan sanu bi bɔ jama bi bɔ bɔjɔbate k'a dɔn sanu in bi taa min a wari bi taa min jamanadenw yɛlɛma jɔn ni jɔn de ye fɛn sɔrɔ a la nin bɛɛ la jate bi minɛ bɔjɔbate k'a dɔn maa wɛrɛ bi bɔ jamana wɛrɛ la ka kɛ baana ye an ka sanu kan an ka jamana den caman bɛ yen bɔjɔbate k'a dɔn sanu i k'a dɔn a kɛra sababu ye u ka fɛn sɔrɔ jamana niyɔrɔ sɔrɔ ma k'o la Asimu Goita a ye wele dasa k'a fɔ o ko kɔni sera ban ye bɔjɔbate o ko min ma kɔdimini ye o tɛ labato n'o ye sarakisɛ minnu sigilen don sanu bɔko la a n'a tilacogo la olu bato mandi nangaraba wale de donnen don a ko jukɔrɔ fo k'a jɛnsɛn o kuma Mali ka sanu ye a ka sanu ye o de la bɔjɔbate k'a dɔn san 30 tɛmɛnen na min ye sɛgɛsɛgɛli ani jateminɛ bɛna boloda bɔjɔbate k'a dɔn fali bɛ ye sɛgɛ kɔrɔ a ko malidenw i k'a dɔn sanu min bɛ bɔ an ka dugukolo jukɔrɔ jamana den bɛɛ lajɛlen n'a sɔrɔ dunni ka kan bɔjɔbate k'a dɔn jamana in nafolo wɛrɛ bi an ka dugukolo jukɔrɔ min kɔni n'o yɛrɛ ma fɔ fɔlɔ fangaba bɛ min na a ko nka ni maa min ye Mali kɔrɔnfɛla ta bɔjɔbate k'a dɔn diɲɛ nafolo bɛɛ lajɛlen bɛ Mali kɔrɔnfɛla in na a k'o de la min ye wulikajɔ ni jateminɛ ye i k'a dɔn bolo dalen don kɔrɔnfɛla in yɛrɛ fa bɛɛ lajɛlen de bɛna lakana sa ni ka bolomada kɛ ka ɲɛsin a ma min b'a to a bɛɛ lajɛlen bɛ don bɛrɛ la wulikajɔ cɛjugu ani hakili ɲaami min kɛlen don kɔrɔnfɛla la bɔjɔbate a jubaju de ye nafolo min bɛ yen nafolo min n'a ka barika ka bon ni fanga b'a la min yɛrɛ dunni n'a ban man di sɛbɛnnikɛla ko Sogɛli ko kala Mayiga maa kegundo a ye wele da kɛ jagokɛla minnu bɛ an ka jamana kɔnɔ bɔjɔbate jango kɔrɔfɛla la ala ka n'u ci min ye gwɛlɛya ye gwɛlɛya min bɛ kɛ sababu ye ka jamanadenw ni tɔɔrɔ jango kɔrɔfɛla la gɛlɛya bɛ yen gɛlɛya wɛrɛ mana taa far'o kan bɔjɔbate o bɛna n'a damata kuma ye o kuma an bɛ donni min na ko bi jamana sɔrɔ i k'a dɔn Asimu Goita yɛrɛ y'a ta balasa ni k'i wakili don a la o de la wulikajɔ belebeleba bɛna boloda bɔjɔbate min ni wele bi bila jamana sɔrɔ bosobaw ma chambre de commerce d'industrie du Mali ka taa se bolofaraw ni kɛnyɛrɛ ye don n'a bɛ nafa de ladon bɔjɔbate wele bila nin bɛɛ lajɛlen ma u ka segin ka fɔ min ye jamana sɔrɔ bolo min bɛ yen nafolomugu min b'an ka dugukolo jukɔrɔ n'o ye sanu ni marijanɛ ani lulu ye bɔjɔbate da ka don a la nganamu minnu kɛra la o ɲɔgɔnna wɛrɛ kana kɛ a sɔrɔ jamana den bɛɛ lajɛlen ka bɔ a numa nin kun ye sɛbɛn ye an ye min bɔ info matin kɔnɔ sɔgɔmada la kunnafoni karamɔgɔ ne bɛ n tigɛ don o ka kɛ le radar sɛbɛnnikɛla o ye min ye la rédaction ye karamɔgɔ Dabatungura a ko an ka to Dakagun kan min ye office du Niger ale ɲɛma karamɔgɔ Dabatungura a kuma n bɛɛ sɛbɛnnikɛla a ye ɲininkali ta ni ka Abdul Karim Konate sɛgɛrɛ n'o ye Ampelepe karamɔgɔ Dabatungura i b'a ye k'a fɔ a kumana kuma minnu don wa min ye kuma duman ka ɲɛsin sɛnɛkɛlaw ma sɛbɛnnikɛla ko a ko min ye Ampelepe ye an ka jamana in kɔnɔ karamɔgɔ Dabatungura ko jɔn de bɛ maa min tɛ Ampelepe dɔn lepe bɔ a kan a fɔ ko Ampe dɔrɔn Ampelepe awɔ lepe a kuma Ampe anw de ye lepe in d'a kan ka d'a ka kɛwale ɲuman kan a bɔ a la n y'a bɔ a la Ampe tuku karamɔgɔ Dabatungura sɛbɛnnikɛla ko Ampe o kuma min y'a ka kɛwale a ka wulikajɔ a ka jamana kanu o de maananen bɛ sɔgɔmaden na sɛbɛnnikɛla y'a jira k'a fɔ jɔyɔrɔ min bɛ Ampe la bi karamɔgɔ Dabatungura jɔyɔrɔ ncinin tɛ n'i ye an ka kɔlɔn kɔnɔna lajɛ office Niger a ko Mali o kuma n'i y'a lajɛ an ka dunkafa a min bɛ bɔ ye o de dagosi ka bɔ a ko min ye malo ka taa bila sɛnɛfɛn wɛrɛw la karamɔgɔ Dabatungura maa min bɛ a jɛrɛjɛkulu ɲɛfɛ o de ye Ampe a ko min ye Ampe y'a bila furadama kana bila bi la
a ko san o san ɲɛtaw de bɛ yen min ye an pe ye b'a ye k'a fɔ salon samiya baara minnu kɛra kɔnɔna la a kɛmɛ k'a da don o la a ko jamana bɛ k'a seko kɛ min ye office Niger yɛrɛ fana bɛ k'a seko kɛ karamɔgɔ Daba Tunkara min ye bamanciya wale o de bɛ ka ngɔdi don baaraw la a y'a yira k'a fɔ maa minnu fana sɛnɛkɛlaw ye sɛbɛnnikɛlaw ko an pe y'a yira k'a fɔ bɛɛ lajɛlen bɛ k'u seko kɛ nka min ye bamanciya wale o de bɛ ka baara falen sɛbɛnnikɛlaw ko a ko n'i y'a lajɛ sɛnɛ a tɛ kɛ ji ko abada ji mun bɛ di jamana ɲɛmaaw fɛ miliyari kasabi caman donna ji bondaw la ni ka walankata ka taa foro kɔnɔ o sarali kɔni k'o ye wajibi ye foro caman de bɛ yen minnu ye ji sɔrɔ k'u ka sɛnɛw boloda u ye fɛn sɔrɔ hali bi kulu ma kɛ hali bi olu ma kɔfilɛ kɛ karamɔgɔ Daba Tunkara ni ka ji wari sara a ko ko kɔni gɛlɛya kɔni bɛ yen o tuma min ye ji wari ye n'o dun ma sara ko forokoni bɛ taa dogi sara la sɛbɛnnikɛla ko an pe y'a yira k'a fɔ finitigila an pe y'a yira k'a fɔ finitigilakaw u b'u sɔn o tuma n y'a tigɛ ka bɔ a la karamɔgɔ Daba Tunkara ɲɔnɔn dala de b'a dɔn ni office bɛ marché walima a tɛ marché anw ja sɛbɛnnikɛla ko a ko a bɛ karamɔgɔ Daba Tunkara finitigilakaw b'u sɔn a ko n'i y'a lajɛ min kɔni ye lakana baara ye o tuma u bɛ ka taa ka sɛnɛkɛyɔrɔw sɛgɛrɛ nka yɔrɔ dɔw bɛ yen n'i ye kɔlɔnkɔnɔna la k'a fiyɛfɛ ka bɔ fo ka dama tɛmɛ bamaciw kɛmɛ ka gasi ta ka maa caman sɛgɛrɛ foro caman bɛ yen ta don o la min kɔni ye sɛnɛkɛlaw ye u bololankoloyara sɛbɛnnikɛla ko jamanadenw jigi bɛ min ye kɔlɔnkɔnɔna kan n'a fɔra ko baara tɛ ka k'a kɛcogo la walima ni baara kɛra min tɔrɔmɔɲɔ min kan ka sara ji wari la o fana tɛ ka da dicogo la ko wajibi ko gɛlɛya bɛ na a ko an b'o de gɛlɛya bunna ko kan nka o n'a ta o ta jamana fana kan ka fɛn minnu kɛ min ye transition kɔnɔna la ko jamana ɲɛmɔgɔw bɛ k'o baara boloda o tuma min kɔni ye sɛnɛkɛlaw ye o tuma ko duwawu de bɛ kɛ samiya nata an k'o ma fɛn minnu sɔrɔ samiya tɛmɛnen ani min ye ji wari sarabaliya minnu bɛ yen karamɔgɔ Daba Tunkara ko bɛɛ lajɛlen ka se k'i kɔfile ka ji wari la n'o dun ma kɛ ko ala m'an kisi la dɛ office Niger n'a datugura kulo min bɛ ka kɛ bi ko dɔ bɛ fara kule kan dɛ siga t'o la ko sabu ko Mali jigi don kunnafoni filɛ nin ye an ye min bɔ le radar kɔnɔ a ka sɛbɛnni don Bajabate sama kunkolo a tɛ se ka tobi da kelen kɔnɔ abada Bajabate mɛnkele kun ni ka bɔ ni sɛbɛn ye sɛbɛn min n'u k'a ma le providentiel o don maa min y'a sɛbɛn a tɔgɔ de ko Cléopâtre Tenu Cléopâtre ko a k'i k'a dɔn miliyɔn 200 a tununna maa si ma a tunu cogo dɔn min ye tomiyankaw fɛ yen Bajabate k'a dɔn waati kɛra min kɔni ye wulikajɔ ni jateminɛ a fɔra cɛkunba dɔ bɛ awa tomiyan ale de ye wulikajɔ boloda ni k'i k'a da tubabubilen ka nani na tomiyan jamana na u cɛw ka ca n'i y'an ka jamana ta k'a lajɛ Bɔbɔkɛ a ɲɔgɔnna tiɲɛ fɔlɔ ka dɔgɔ kununko Bɔbɔkɛ Bajabate ale de jɔyɔrɔ kun ka bon kosɛbɛ cɛya bunnaku kan sɛbɛnnikɛla ko a k'i k'a dɔn tɔgɔ dumanw bɛ Bɔbɔ nɔfɛ cɛ kelen kɔni bɛ yen min kɛra taamasiyɛn u k'a ma ko Bazani Tera Bazani Tera ka fɔ tomiya Bajabate k'a dɔn ayiwa minisiri Ando Goli Gindo ne ko a da de kun i k'a dɔn wari min dununen don a taara ka ɲɛfɔli kɛ mun na de sɛbɛnnikɛla ko in yɛrɛ ye mun ye k'a da baara t'i ye Bajabate k'a dɔn président Amadu Tumani Ture ala k'a hinɛ kabini san 2006 ale kun bɛ taama k'an ka jamana womisɛnnin i k'a dɔn yɔrɔjan bɛɛ lajɛlen lajɛ ka taa dugudenw yɛrɛ de ɲininka min ni min b'u la a ka taama dɔ senfɛ sa i k'a dɔn min ye tomiyan jamana ye a nana dɔ k'a fɔ ɲinɛ kɛ cɛkunba minnu ayiwa n'u ye kɛlɛ kɛ ka tubabu kɛlɛ min ye Bazani Tera ale b'o la ka bɔ tomiyan Bajabate Bazani Tera ɲinɛma ka k'a kɔ o tuma wulikajɔ ka bolo da i k'a dɔn awa Samoriw ani o ɲɔgɔnna minnu n'u o jiriman ni dilanlen bɛ k'a kɛ belebele jamajan ye o ɲɔgɔnna dɔ ka dilan tomiyan ayiwa min ɲɛsini maaw ani sinikɛnɛ maaw olu k'a dɔn k'a fɔ ko Bazani Tera a tɛmɛna nin yɔrɔ in na cɛŋana kun don Bajabate k'a dɔn a wulikajɔw nana boloda o cakɛda min n'o ye ministère de l'artisanat et du tourisme a donnama in kama a nana kalifa olu la Bajabate olu ka jateminɛ kɛ k'a sɛgɛsɛgɛ sɛbɛnnikɛla ko o fana k'i bɔ yen i k'a dɔn a kun fɔra yɔrɔ fana wɛrɛ bɛ yen o ye awa sɛgɛnɛ kalandenw ye yɛlɛmanɛ olu ye wulikajɔ min kɛ yarɔ sɛgɛnɛ kalanden caman fana kaburu de dalen bɛ yen wulikajɔ ka bolo da ɲinɛ kana k'o kɔ nin ko in filɛ in de taara k'a kalifa ATT tile la i k'a dɔn artisanat et du tourisme ma Bajabate k'a dɔn a wulikajɔw barika nana bonya fo kana fanga bi kɛ fanga binnen i
Ibrahim Boubacar Keita o nana a sɛbɛnfuraw dalen sɔrɔ ale nana wuli ka jɔ boloda min ye ko in ye nin ye ko ɲɛnama ye i k'a dɔn nin ko in kan ka laban o don minisiri min n'a tun bɛ tourisme kunna Madame Ndiaye Aramatulayi Jalo anw k'a ma ko Arama anw yɛrɛ furumuso barawulikaw furumuso Jabate a don ale de kun ye ministre artisanat ayiwa et de tourisme o don baaraw nana kalifa ma a nana cidenw da Jabate k'a don u ka wuli ka jɔ boloda président Amadou Toumani Touré hakilina min bila u k'a ta a dayɔrɔ kɔrɔ la Jabate k'a dɔn u taara wuli ka jɔ boloda Tomiya n'a lamini na ani yɛlɛmani Jabate maa o maa bɛ yen n'o ye laadatigi ye ko kɔrɔ tigila maadu walima fangana maadu ka bɛɛ lajɛlen ɲininka ne ko min ye ayiwa dankɔrɔba ye Bazani Tera n'a ma ɲɛ k'a fɔ an bɛna ayiwa a jirimaa ni dilan a dilancogo kan ka kɛ kɛcogo di Jabate u ye ɲininkali kɛ sɛbɛnnikɛla ko min ye Tomiya ye min ye octobre kalo tile 11 ka taa bila tile 18 na san 2006 o don Jabate wuli ka jɔ de nana bolo da Tomiya a commune 11 bɛɛ lajɛlen Tomiya commune bɛɛ ka taa ɲininkali kɛ mɔɔw la Jabate bɛɛ lajɛlen ka tila sɛbɛnnikɛla ko bɛn nana kɛ ayiwa min kan ka dilan tiiriw ani tamasiyɛn minnu bɛ Bazani na bɛn kɛra bɛɛ lajɛlen kan k'a fɔ nin de y'a kɛcogo ɲuman ye o yɔrɔnin bɛɛ Jabate k'a dɔn ministère de l'artisanat et du tourisme ani Ibrahim Boubacar Keita ka wuli ka jɔ bolo kan Jabate miliyɔn 200 sefa wari o nan'o da kɛnɛ ka tandara cakɛda ni cakɛda min kan ka taa a dilan Jabate k'a dɔn a belebele jamajan i k'a dɔn bɛn nana k'o kan u ye min jira fɔlɔ sɛbɛnfuraw la yalo u b'a dessin de kɛ fɔlɔ a bɛ kɛ nin kɛcogo in de la Jabate k'a dɔn bɛn kɛra min kan u laban taara jɔli daminɛ dɔɔnin fɛn b'i ba tuma min a yɛrɛ k'a fɔ u kun ye min jira k'a bɛ ko ye a n'o cɛ jɛnna i ko jɛgɛyala ni baji Jabate k'a dɔn hakiliw nana gɛlɛya Tomiya maire a don o de ye kule k'a bɔ u ko an bɛna min kan k'a fɔ Bazani Tera i k'a dɔn min kan ka dilan ka k'a ye nin dɛdɛ min jirala an na kabini fɔlɔfɔlɔ min jirala cɛkɔrɔbaw la min jirala dugutigiw la i k'a dɔn nin dɛdɛ a y'a yɛlɛma dɛ o tuma n'a ma yɛlɛma min filɛ yan anw bɛ nin ci sabula nin d'anw ka Bazani Tera ye sɛbɛnnikɛla ko miliyɔn 200 ka daji ten a sina ka taa janjan an ka wɛrɛ fɛ sɛbɛnnikɛla ko jɔnni de y'a dun jɔnni de taara ni miliyɔn 200 ye bɛn kɛra min kan munna ma k'o ye Jabate k'a dɔn ko in dulonnen don fo k'a fɔ k'a to ten sɛbɛnnikɛla ko kuma min sa camancɛ fanga bangenen n'o nana kɛnɛ kan Tomiyankaw nana wuli ka jɔ boloda nin kumaba min fɔra jamana gouvernement fɛ Amadu y'a fɔ Ibrahim Boubacar Keita ye dɔ kɛ Jabate hali bi n'a ka bi i k'a dɔn anw ka Bazani Tera i k'a dɔn dɛsɛ kelen don k'a dilan Tomiya o tuma mun ni mun de b'a jukɔrɔ kan ka kɛ bɔbɔw labɛnnen don ko in kama kosɛbɛ sabula u b'a dɔn u ka den min n'o ye Bazani Tera ye a ye cɛsiri ni wulikajɔ min kɛ jamana kɔnɔ san 1916 k'i kɔ a da tubabule la Jabate k'a dɔn a ɲɔgɔnna ka dɔgɔ a ko minisiri kura min bɛ yen o de to a ye ko Ando Goli Gindo Jabate k'a dɔn u bɛra k'ale ɲininka a da dennen don a tɛ kuma n'u y'a ɲininka a tɛ ɲɛfɔli kɛ Jabate k'a dɔn ayiwa a bɛna kɛlɛ cogo di ko in bɛna dilan cogo di miliyɔn 200 min dununnen don yalima minisiri i bɛ dɔ de kalama a la wa sɛbɛnnikɛla ko a bɔ minisiri kɔni da dennen don nin bɛna kɛ fiɲɛba ye min ye Ando Goli Gindo sabula n'a ma wuli ka jɔ boloda a na kɛ n'a fɔ a bɛ dɔ kalama ko ye nin kun ye sɛbɛn ye an ye min zalo ka bɔ providentiel kɔnɔ a ka bi bɔli la jɛ ka pep k'a ka feerefɛnw lakodɔn kɛ ka ɲɛ 12 sera Bamako k'a fɔ jiginɛw ka bonyamasegi bɛ aw ye Jabate mbala cogo bɛ di karamɔgɔ ne bɛ n tɛgɛ don joona o ka kɛ le sphinx le sphinx Allah Boubacar ko abma mu ye Boubacar ne kɔfɛ ya sundo sagaka karamɔgɔ Daba Tunkara ne bɛ n tɛgɛ don le sphinx le sphinx Allah manu on dora la koyi karamɔgɔ an ka tɛmɛ tile gannen don karamɔgɔ Daba Tunkara sɛbɛnnikɛla u bɛɛ lajɛlen jɛra k'a sɛbɛn n'o ye la rédaction ko di karamɔgɔ Daba Tunkara min ye Musafu Ben Barika a ko an k'a ka to sira tɔ gan karamɔgɔ Daba Tunkara i b'a ye k'a fɔ i bɛ ka ale bɛninden don Musafu Ben Barika a tun bɛ Ibrahim Boubacar Keita kɛrɛfɛ a ko n'i y'a lajɛ a ye minisiriya kɛ karamɔgɔ
batungora ninga tabla minye présidentielle ibeka karafe makrengana ne kundo sebenikela ko ne madala de Ben Barka halni aywa ibeka somadu je pense pas non allez ko ibeka mina il a eu l'occasion de fuir 100 fois atara kana kasegena mali kono okera ibeka kono ko ni gara okera de ba dala be ba do ka fo fanga tiena ayo occasion soro katana yere ma mason okera de sa ya mina mali kono okera de bojo bati namo bama de beta denye chama ba fo mbi fe na nyamina na blena non koso do kibike basai do bike kanai do bike koroe kana ina suru antara ko de kana ina ko de Ben Barka let na koyi kifi ko gelale mana ibeka deme ima hinemine adunye nye febe ke kabini njini mo hinemine ika boli ka kla ka fo rete mali denye bojabati c'est pas la peine non ibeka somate atiseka lakale ibeka na ka kobe atiseka lakale okera droit dans ses bottes okera kata fuake ka klakana na kunya ja bita kuve kujugu foite bwala mo tekelenye abada hali sebenigila kramo da batungora ako Musafo Ben Barka ode kungango kuma be dala menye chama chefanga nyemawye kramo da batungora menye mandat d'arrêt international o taraninka segere sabu menye Air Force ibeka Nguru sanko minyo o kunkankodo kata bla surasuka minen sanko la nin kuma yi abe lomo lamba la kramo da batungora dore makya koyi faso nafolo de chera nin ka tlaw ni nyonche ma o mako de toba ko la o kuma tanga sigi me ka kebe to la ni bela jele me dodon koyi na tebenigala ko Musafo Ben Barka kramo da batungora kabini aya senfane ka jamana bla ibay ka fo minye ibeka ka fanga yi ulu ko ni tu dana daka nin ka bla ka ta bewade la ibay kata ke malika représentant ko malika lasigide bewade la kramo da batungora na duma ka fo ko mandat d'arrêt international bo kan o be mun de nyini ye ko minye chama chefanga mawye ulu ko ni ya nyini dondo sa ninka able dafe no ye bedem esa nyema kura ye kramo da batungora ninka leke ka Musafo Ben Barka ka le norobla ko tama bo shishi mabo mun be tebenigala ko Musafo Ben Barka kramo da batungora ni ya jatemine mami ba ko fe ninka bamba ninka sinzin o de kono warka ka masake no Alassane Dramane Ouattara tebenigala ko malika mandat d'arrêt international kuma tumbano ko fe an ka chedene do anya boala an mako bala aya di amajuna me fe ka nyininga sabu minye jamana ya kameka gashi do ke jamana kono nga ubeka koma dugo tebenigala ko kramo da batungora abotora ka tama do la seul no e kore jamana yi ninka chun Charles de Gaulle la français minye policier ye o yutika taka daka yer damado Musafo Ben Barka u ya nyininga mandat d'arrêt international bi kam Mali fe iye muneke o sigaskali kono snaka la blati atuma ngono kubina damwa ko utadi koso sebenigala ko kramo da batungora ko minye français policier ye ulu ko kulu nyebe ni ko na to ko politique kala do kulu dato ko la ko temeni yera yi barabana sebenigala ko Musafo Ben Barka ya avion ta ninga bo français ninga ta ko minya ka chero no ebewade kramo da batungora ali na be baralay ko Musafo Ben Barka Mali bina soro don jume ka tiga daka ka nyininga ina fo to mena na to mena sebenigala ko minye Musafo Ben Barka ye ko anato to foli la koyi ko dangoroba abena jamana kono sabu minye Alassane Dramane Ouattara kale to akofe abada kaman to aman dadi do to la sona tena de sebenigala ko minye Musafo Ben Barka anakeni Ibrahim Boubacar Keita Kalfa Adola o kuma minye abode ka mara kono ko Musafo Ben Barka a mewo me ajanya o janya minye Mali na folo turuni ko mun ba no fe anado jamana ko na tuna sika to tungoranke ala abena nyefo anyi kuna funi fle anyi mimbo le Sphinx kono aka bi bolido bojibote ne be mbolo buwaka do bi woni sebenye sebe nu ka ma le fondement ni e hake meni iba sura tale do brekene tige bojibote ka do sebeni ka ba atwa de ko be kwane kodi ako kuna foni do sandala male do Mali kono mi woni ngeme makari ko anisirangoyi
pati anela ko kama le dobe atwa de ko Adama Kante ika don chekeda do ayo sigi singa o ko mimma ko Sen Invest aywa Adama Kante nyere ika don yalima binde kera ka wa yalima bingali kela yere do walma ngana madu kuma ngoni boje bate ka don kuma mbi sebe koroso bi ika don awokono fono dise kuraw kan demisani ngini furangani ndo boje bate ka don samuga amanga temo ka kusobe boje bate ka don chekeda saba anano sigi singa hakili de kadiwa uko folo ma ko Sen Invest food santé maliba nawo Adama Kante boje bate ka don ngambi do mina ko bi abina fo awakeba ko Sebenegala ka pumana ako kunafoni minu njarle do anofe kunafoni dumande boje bate sabla waruko mana na fon vola ere labana katunu boje bate ikado ako bi balance kosobe o balance mainde boje bate o de koningembe ka macha manga mana gwa sabla macha manga ay warni dlone do ala ako ni ya takalaje to akunda mado réseaux sociaux boje bate ikado tasuma menene do fandan nani bele jilela minye awa open eye boje bate ikado ninye fere mi na kebawo animinu vala le do nyanga obi warde fara nyanga wari mbi fara nyanga bike sababu ni de la shi ba flabo boje bate ka do wari ibo soro mi nga giringa temoka ko ngoni vora ni votu go indela sebani kala ko nga ni ya takalaje ko ngun volo abina fo do ye abo soroke boje bate ko in laba na kakuya sabla anana gelea ka gelea foka tote sebani kala ko awakamale ni yera mi nyeninge boje bate ka do million keme tiriga chaman be o de dlone do o de ko ngera fundeni ngani ye hakili na obo ka bi sebane kala ko akoyalma Adama yere ika don awangana mungana mu de taraka yere segere ka blani ndinga kono wa yalma ayere de ngana mungana mu indaba kamawa ngali chaman be wajo bate kaso ke munye tabula aywa waruko yin abi fo fotugo minna wajo ta binna fo Paris sebene kala ko réseaux sociaux ko ni ndamano do minna wajo bate ka do akufa amyali abi gela ko sobe ko sena Adama Kante eko ayere mabode ninga ayere je aya jira ka fo mo ku hakilisi aleti boli boje bate ka do ko ni ko do ko ni olu bana minine do abulo abulu nyena bo olu nyena bo rapuma wopuma boje bate ka do mo ka hake ikado atito alela sebon kala ko cheni nyere adona donjugo jumai na réseaux sociaux ka boje bate ka do hanna hakilina do ta ko jira nyema na jangu mi nye senata favela boje bate ka do ko ngoni nana jammo ye ka foka tuti dana ya nana alaba na kasanga zubele bar do jira ko jikoroni ko mi ma ko ay wasene residence unana do fara danaka boje bata labana tu ninga mo wele ka fo wari ka fara nyuanga dalasi bafla obi ke sababu ye awawari mana bugu boje bata ma do ba soro ni ndemseni Adama Kante hakili duma dadu boje bata sebene kala ko siga kon demina ni mo girine ko inga boje bata fenvla do ni natabayate iba soro ko kunvolo do ye war soro boje bata de kera sababu ye Adama de ka giri yorenga wari chama debe mi ngoni vara la nyanga Adama fe sebene kala ko Adama ko ni baraka mi vobi aturu ne ko akuy ka do jenyanjugu bala alere ka baraka la koro do be minu ngoni vara la nyanga ka to atnyeta ka le segere nga mana tige Dauda dala mo ka wati ni ndam ni wati ni ndira lema abina nyafolike wa fanwo fe na dlone do abela jele binyana bo waje bace sebene kala ko mi ngoni jele fidélité, vous écoutez Radio Jekafo depuis Bamako. waje bace manivi de hakilika dogo note ikado aywa anyeni pari bawye minu nywana chama ngera jamana kono na shi malaba ikado natakoni abi ma se ko chama nyungunye sebani anyemi mbo le fondement kono akabi bolla karamo de ben tiga dongo ala kanichi en journée do fenechi en journée do akoy ko ay tere se ka mission date se ka mokola tetimi siga tetimi anga climatiseur ka nguna don sogoti nyimi foyi jakte MS climatiseur membia adale voix 600 ka fere faun la ko karamo da batungara mbala to bedi
Wajibate ne be bolo pour ka do bi woni sebenye sebemi nu kama aujourd'hui wajibate ka do seba fura ngana do sabula ma mi nyeni sebe atwa de ko Bouakar Paitawo Bouakar ko ako jamana wo jamana na ti se ka yere kana o te jamana jolenye wajibate ka do Mali bilama jamana ba minumbe nu bisekola hal ni bingeru ka obu sebe koro frifri o Mali bola wajibate ka do kosena bamanji ikado imana ti dogo hali menemene dinga kono ubi ta nyini ningi ye jango sisa bamanju ka bara laba kele doye wajibate ka do ala nisra ni jatige fe ubi tu dende wasa kojugu ka se ko soro ko ke anga soro rasula soro rasul yo do abi wati bo wajibate ka do ti wulu kunve o ti ta mugo ti kunve ubi jatemene ani kunafoni de nyini nu ye bila ki soro tegela wajibate ka do soro rasul kanga minga u yara bodo ninguna fonu nunu mbela jele soro la chef d'état-major général des armées wajibate ka do ubi kunafoni de minga wati ako marsikalo kiletan de fla wajibate ka do wuli ka jo minungera sura sukulu ya do bil hak ikado bamanje kasira anuka ay wadinjugu ya wajibate ka do bitu nyini o nyini ni de seve sura su ye kunafoni chama nyini kunafoni soro lengo fe wuli ka jo kera minye panguru ye ikado minye tasuma kise ka bo sangulu la ka shuruka wajibate sebene kala ko o nywana o wuli ka jo woro de kera yoro minu na ode korondoli be sofara ani balagina jalo songo bojo mondoli nunu bele jele be bajangara plateau marala bulkesi wajibate ka don seware wangoro ni bele jele be bangasi marala wajibate ka do wuli ka jo shetani nani kata lajeli ke ninga sekeseli ke ka nyedo ni manyamugu chili ko mbi yoro mimbo o ni nyoro nyi wajibate o shieta ani nani wuli ka jo bulu dara ka nyeshi korondoli sofara minye balagina jalo songo bojo mondoli bulkesi wondoro sokolo ani endelemen tesalit douanzan boni ani goshi wajibate ka do susuli kerai chien segi avion ve wajibate ani helicopter ni drone wajibate minu vana ka wuli ka jo no ye fleli ka sikasgali ke femi mbaraka ke afonjela ko fona dali sabri ko communiquer mi awoni soro su ko ni nyo jira wajibate ka du kan wuli ka jo nzenve ba don awo terroriste che woro wajibate ka don asavula minye terrorisme ujabala woro wajibate ka don mina da chilemba kono tew uyo pele jele de jeni kataswa mina ka bele jele tien endeleman tesit bajangara ani nyono terrorisme che bi woro ani wolovla wajibate ka do ko lu joli kenani seme nyami nyona dugo bara ko lu shudu wajibate ka do mi nyena mamine che bi saba ani fla uyo lu nyena mamine wajibate olu minena yoro mina mi ye wongoro boni douanzan wajibate ka do awa marfa mi ngumu bolo marfa muga AK47 PKM fla wajibate ka do larki e ka do okele mi nye fuside chassis no ye dozo marfa ye o fana kumbu bolo wajibate ka do mugo ni kise o chamande de kumbu bolo dando la wajibate o be mugo jugo mindo dugolo jugoro banina dando fana na wajibate ni bela jele minena umade ubi yela moto minunga katinyene ke moto mugo ni duru uyo jeni mobili pick up duru uyo fana tasuma blola ko jeni wajibate ika don damakoma communiquer ngoni nya jira wuli ka jo buluka ani glali yere buluka surasu nana wuli ka jo chamange wajibate minye nyono marai akera sababu ye wajibate ka don senefen fon no soro la samiya ina ika do tieni gele mase ko lu soro wajibate ka do senekala ulu ni so jara sabulo bita ka sagila unu ka furu ni nyonje hali dimo ko ti paukuna o temene ngofe pon do kuma ka glan minye dogofiri ani farabugo ni nyonje yaro pon kunjene wajibate abara kunjora ala ni bamanju nyesra fe sebane kala ko tembe baraka ko bara fe bi wajibate o fana ki boy
min ye bɔrɔ 20 100 kilo ma ɲɔ wajabate k'a dɔn y'o minɛ bamanjuw bolo sonba kule ninnu ŋɔni o fana k'i bɔ o minɛna min ye jakuri o bɛ tɛnɛngu mara la wajabate k'a dɔn misi 3 min ye 100 ye u y'o den minnu bolo wajabate k'a dɔn u ka bingani bolo kan o minɛna min ye kapiyo ye kapiyo o bi se wari mara la o fana k'i bɔ min ye kamiyon 150 ye olu ka taa ka segin k'u lakana sɔrɔsiw lakana ka bɔ Gawo ka taa Labezanga ka bɔ Labezanga ka na Gawo wajabate k'a dɔn o kɛra sababu ye min kɔni wuli ka jɔn ni jateminɛ ye i k'a dɔn balo dunini ani dunfɛnw dunini lakana yɛrɛ bolo kan o nana kɛ sababa ye Farabugu wajabate b'a ye k'a fɔ min ye balo ye toni 137 o den dɛra sɔrɔsiw fɛ ka taa bila o yɔrɔ la wajabate min bɛ se k'a to hadamaden o ningo bɛ lafiya sunkalo in na a ko k'i bɔ yen maa 20 bonyango olu bɛɛ lajɛlen kɔni dar'u yɛrɛ la sabula u ye bil haki sɔrɔ k'a dɔn k'a fɔ u ka dugu lakalinen don olu segira ka n'u ka jamana na wajabate a ko n'i y'a ta k'a lajɛ min ye sɔrɔdasiw ye wajabate k'a dɔn balo dili tulu ka taa se i k'a dɔn n'a ɲɔna ma wajabate k'a dɔn u b'o fana kan k'o di su fara tile kan o n'a ta bɛɛ o bi kunnafoni kan k'a ɲini ka kunnafoni jɔnjɔn ɲini sanfɛ kurun wajabate olu ka wuli ka jɔ ani fanga min b'olu la bi Bamanji yɛrɛ kɔni kamana gana u bɛ to ka bali ka sanfɛla de lajɛ u bi kule wajabate sɛbɛnnikɛla ko a ko sɔrɔsiw ka nin muguti a n'u ka nin sebaya kura ye wajabate k'a dɔn nin ye ala tanuba ye min kɔni état major a y'a jira k'a fɔ wulikajɔ nana boloda tuguni n'i ye communiqué in kɔ lajɛ wajabate wulikajɔ 3 nana kɛ min kɛra sababu ye terroriste 58 wajabate k'a dɔn olu sɛmɛ a n'u pasa ni u joli ɲaamina ɲɔgɔn na min ye 3 min ye o jabala 3 u ye tasuma bila yen na fo pikopu 1 moto 30 wajabate ka taa se bolola marifa ani mugujugu dando fana na lansorokɛte kɔni min u ko min ma type RPG la hawla wala quwwata type RPG 22 wajabate k'a dɔn o ye nin bɛɛ lajɛlen de dara k'u la sɛbɛnnikɛla ko taliki waliki kɔni tɛ motow kɔni tɛ wajabate k'a dɔn bamanjuw kɔni an bɛ donni minɛ ko bi sɛbɛnnikɛla ko u sɛbɛkɔrɔ doginen bɛ min ye pick-up 3 o tiɲɛn'u bolo Kia ani moto 2 o fana tiɲɛna min ye T7 mara ye sɛbɛnnikɛla ko sɔrɔsiw ka nin wulikajɔ ɲɛdimi fura don kɔdimi fura tɛ wajabate k'a dɔn bolomadɛlen don wulikajɔ cɛjugu de kan ka ɲɛsin Bamanji bolofara fɔn fɔ n'o bɛ munumunu salo la wajabate k'a dɔn a bingani wale fɔn fɔ n'o bɛ wulikajɔ la u ɲɛsinnen don nin bɛɛ lajɛlen ma u k'u bɛ dugawu kɛ sa u ka cɛden minnu an'u ka ngana minnu dora kɛlɛ in na wajabate u bɛ dugawu kɛ ala k'u hinɛ maa minnu joginnen don wajabate k'a dɔn u bɛ wulikajɔ kan k'a boloda min bɛ se ka to olu bɛ kɛnɛya ani ayiwa wulikajɔ sɔrɔ kosɛbɛ sɔrɔsi cɛ 5 i y'a dɔn u tora janjo la min ye Sumpi ani Nara ani Muruja minnu kɔni joginna ala k'u lafiya nin kun ye sɛbɛn ye an ye min bɔ aujourd'hui kɔnɔ a ka bi bɔli la karamɔgɔ ne bɛ n tigɛ don joona Nouvelle Horizon sɛbɛnnikɛla tɔgɔ ye Mahamana Ture Mamaniko karamɔgɔ daba tun kɔrɔ min ye kɔlɔnkɔnɔ na ɲɔnɔ marabolo la kunun tigɛma don a na la min ye donsow ye o ni jadisiw karila ɲɔgɔn na sɛbɛnnikɛla ko ni cɛw ma kari ɲɔgɔn na seba ti dɔn a ko n'i y'a lajɛ min ye kɔlɔnkɔnɔna ye karamɔgɔ daba tun kɔrɔ yɔrɔ dɔw kɛn bɛ batɛmɛsira ye jadisiw min man'u ja o de bɛ kɛ a ko ni donsow fana ye dugudenw ye olu kɔni kɛn bɛ k'u cɛsiri karamɔgɔ daba tun kɔrɔ ɛlɛn ni jadisiw ka bingali wale jan k'u bɛ se k'o kɔli cogo min na Mali armée k'u dɛmɛ u ka faso baara la sɛbɛnnikɛla ko a ko kunu alamisa nɛgɛ kanɲɛ 5 waati min ye Bamaciw nana bingali kɛ u bɛ donsow dagayɔrɔ dɔn karamɔgɔ daba tun kɔrɔ u y'a kɛ de sa jafarinya ye n'u k'u fiyɛ ka taa da donsow ka n'u ka motow ye hali u tun mana kɛ sɛbɛnnikɛla ko min ye donsow ye u tun tɛ sɔn na karamɔgɔ daba tun kɔrɔ Bamaci ninnu u y'u fiyɛ ka taa donsow kan tuma min na sɛbɛnnikɛla yɛrɛ kuma k'a fɔ donsow y'a dɔn ko nin ye janfa dɔ daminɛtɔ ye u ye gwɛlɛkan wele donso bɛ yen u n'u ka cɛminɛnw u y'u labɛn ni ka jadisiw makɔnɔ n'i ye nɛgɛden tatɔla dibi la i b'a fɔ ko sankisɛ
wa bi menede sabula tasuma kisɛ de do amay ne sabanikala ko karamo do batungora minye jadisu ka tabla dozo la ibaye ka fo nyono e kunu sogmada jona karamo do batungora uye nyombo ka nyombo amanya minko minye jadisi ma woro yo toro shishila pai minye donzo ye karamo do batungora baye ka fo maduru ulu koni jogina okuma manimato obonina yayi sabanikala ko donzo yu ka barabatota okuma kubitano ye jona labitani sabanikala yira ka fo bamanchu de flene ka tamugo jugo do moto dola minye ka sego moto ko wili donzo nye ma fla ko ni nintoro la yayi sabanikala ko minye donzo ye u ya yira ka fo akilna mbulu la bi minye mali finitigala ka udemeni ko ye karamo da batungora ko nu ya meddo mena ka fo ko kolongo na frona ka je okuma do ne beke ulu ko ni ka marfa blali non to minye kolongo na yi okuma ko mamunu kungolo nyamena ka ke bamancha wale mo da batungora ko ko ni de ka chanfuka damateme o beta do ni nyonche ni ko kungolo yelema wari no fe do were ta ko ni saraka ba kibe do ardina kono akil na jugu fu ka dugu toro ka mau toro kambe sigan sentege kono fu falaki minye donzo ye okuma kuntana kan ka fu kuna tabarakala kuna bari flani hanya mi bo nouvelle horizon mamani Touré ale ka sebenindo boji wote membol karakado mbi boni sebenye sebe menu kama aujourd'hui sebeni keba atwa de ko Kasimu Tera Kasimu ko akika don nyumangela boji wote ika don ode kafusa sabula nyuma keba one alakadi ale ne alabikuma ni ndemseni njeni mi na bangena Bamako komini na kerengera ne nyana bangoni na be kwa mabeli nga dingu ditwa de Musa Traoré Musa waje bate ikadon aleka nyuma ti da ka sigida dabama fengo fenno ye mali kono na ni Bamako Musa Traoré akwa ki kwa dola odela anana hine tonzigi singa hukumi ma ALCP odo dese fandanya koli ko kele min Musa ye wajabate ka don on du madana kaw komine kono on nye kule ka bo sango samya je koni no kera taw wajabate ka do ko fulu badoba on va fe wajabate e ka don nyama de kembe ko kono na fatew wajabate baganjo ona damanda o debi ka sababu ye ko ingrini abojika wala ngataka do so chama ngono demso nye kule ka bo demisenu nyo na minyi Musa oroni be ay laydu ta la fe boje bate kadwa anana jetimineke yani nyinazam ya jika bi duma zana ka ojiti do makable sabula ko fulu no de gela na fura ka je boje bate Musa afleka na ni dakabana mashinye minu midu kulo sani minu mbe yoro fura ka se bakoro je ka dinga bo abi che bakoro kumatun hali Semergala ko min ya duma dana jamsoni chaman de fana bora ka fara abo bil ka barakalaw ka bil jongwala aniso jara bojo bate kardo sanjulu juli meru député bojo batu bil laydu dita nangera meri anani nyoro nge na ngera député anani nge bojo batu kikati mogula meri te ay kardo député te min de la kan nyo na baraka anga komini kono na ibo Musa Traoré la wa man kana lillahi kana lahu bojo bate kardo bili ba ko de kama ala yare jati kama sabarikala ko be koma bili bla kan nyumanya ina kabina demseni ngini bojo bate kardo bili nyet ne kunye garbu ye ni ko dala garbu kama nyaji bi bo sibiri temene katabla ikadon sibiri temene maskalu klim mugani duru katabla klim mugani worola bili ko ne ya seke bojo bate ikadon ni dinga badinga banunu ka bele jile furaninga je ikadon nyama ani femi numba kono ka bele jile bo ka che ka ta fuli roja sebani kala ko ni ngoni nye wa here badi muso bojo bate aka deme makotiga ulla ku deme u bise ka doni ngu yere kan nasongo soro ku ka kolobo ni ke to mi nye kene boyi bili o nyu na jeli glan ay deme seni juli ni soja ay dutigi juli ken ni soja batoy akacha o ma bidu go donde ke na mi nye Bill Gates ika do deme seni ma koroba mi nye shijani kene ala ko di ala ifebe di bilma fo fengele ojume fenkele ala ya so febe la fo fengele ojume fo ni sirete atike jalendo atike nyama kala son atike jalendo ngora ke ni nga je atike ko son be wala kolosi na bora America abena wele nga che be mini ne ba hongo men yora na fe bi ni sonja o ma ne do nga bijara fo ne be frege na bijara na ngo bil bora America na nyoye dum na nyoye kepi ningeli
mouchoir ni Amérique sama t-shirt ni société ni la tikoloni ngo bil ngo ne jme akoni mora Amérique de goyi no ga jalendo no ga hale ngana na ka ba atige jalendo dunde ndenga wari ga dondala ndela ka sule do ya sena usulu ye nyo hamimine ko hamimine sule ngwar ku ngacha aboro l'Amérique usulu njera bila sule na era do njera bila sule na ayo kwa aye talim ay korele amodi ale atara America na to dra ngole ku chen nanzo ndara dro sule tactus aya nywana ja pay. C'est plus de $500. Asule nda doni fama kote ou. Ayo kele ka nga kele ndoro be fenya dungo rambe kinidi dungo do numu yesebani anyami nza loka bo aujourd'hui kono akabi bolela karamo ko ante bita blaya boje wote ka don mi awo sungolo sim market anga yenga ndaro aflani ya asai chamanjela sim market ni alimentation bilibili jangu sundiga ma se ka balu mi 20 mi bi kono griya ka dili chanzo ni bela jele be soro sim market aflani immeuble bama ka dabo ka nyeshi bemesi dabama ikado asai chamanjela sim market anga fulbe ka nyeshuma min ye dangoro bai ikado